Joliba TV News filɛbaaw radio Joliba lamɛnbaaw an ka foli ani tanu bɛ ta ka ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen ma fo aw sigiyɔrɔw la. An bɛ Kidalikaw fo, Kidalika minnu b'an lamɛn sanga ani waati an b'u ka foliw mɛn. An bɛ Musa Kamara fo, an baarakɛ ɲɔgɔn don Kidalikaw fɛ. Limanaw kunnafoni sɛbɛnw lakali waati sera, gafe minnu n'an bɛ olu lakali aw ye don o don nɛgɛ kanɲɛ 9 mana sanga 30 sɔrɔ segin bɛ k'a kan an ka jabarani sanfɛ n'o ye Joliba TV News ye waati ni waati. O la an b'aw fo k'aw waleɲuman dɔn, an b'a fɔ ɲɛna aw bisimila gafe ninnu lakali kɛnɛ kan. Kunnafoni sɛbɛn fɔlɔ o ye lesɔri fasiri min don, jamana ka fasiri don. Limanaw a y'a jira k'a fɔ ko cɛnjɛ ka jamana 5 ni o ye G5 Sahel ye, ko olu ka jɛrɛ min ni bɛɛ sigin bɛ k'a kɔnɔ bi. Limanaw ni jɛrɛ in yɛrɛ minɛnen don i n'a fɔ fɛn bɛɛ lajɛlen bɛna jɛya a sen fɛ, kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka Sahel jamana kuntigiw fo ka taa se min ye Emmanuel Macron Faransi jamana kuntigiw, olu bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ ɲɔgɔn ye kɛnɛ kan ka se ka kumaw fɔ ɲɔgɔn ye ani ka baaraw dajira ɲɔgɔn na, ka kumaw dajira ɲɔgɔn na walasa min ye Faransi yɛrɛ ka kɛlɛcɛw ye n'a sɔrɔla u na to Sahel jamanaw kɔnɔ bamanciya wale kɛlɛli la walima dɔ na bɔ u la walima u na taa pepewu yɛrɛ. O kuma de bɛna kɛ. O la sa G5 Sahel ka jɛrɛ min ye nin ye, lesɔrɔ ka fɔ la a jirala k'a fɔ hali n'a sɔrɔla kabi waati jan yɔrɔ Faransi ale kuma bɛɛ a bɛ disi gosini k'a fɔ bamancimaw olu kɛlɛli Sahel kɔnɔna la ale ka wulikajɔ ka bon a la kosɛbɛ, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali kɔnɔ, Niger, Burkina Faso. Nka o mana kɛ cogo o cogo jateminɛ minnu ni olu kɛra a jirala k'a fɔ ko kɛlɛ min ye n'o kundalen don ni jamana saba in kan n'a a ko yɛrɛ globalen don kosɛbɛ. Mali, Niger, Burkina Faso jaabi minnu bɔlen don nin waati na maaw ɲɛ bɛ min na o ye k'a fɔ halisa bamancimaw minnu sen ka ca nin yɔrɔ kofɔli in na olu de ka walejugu bɛ sarada sanga ani waati bɛɛ lajɛlen, hali n'a sɔrɔla ko Faransi ka kɛlɛcɛw olu bɛ nin jamana ninnu kɔnɔna la. Fasiridi sɛbɛn ye min fɔ fana o ye k'a fɔ bi n'i ye jateminɛ kɛ bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ ka wuli ka i hakilila munumunu k'a fɔ ko aya min y'an ka jamana kuntigi yɛrɛ n'o ye Colonel Assimi Goïta ye, a bɛ n'a fɔ maa caman kelen don ka tiɲɛ di ale ma, sabu bi ale min ni a jɔrɔlen don kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka jamanaw olu bɛ se ka lakana cogo min na, Mali Sahel kɔnɔna la Mali kɔrɔnfɛ jamanaw bɛ se ka lakana cogo min na, Sahel jamana tɔw kɔnɔna la a jirala k'a fɔ olu fana jɔrɔna kelen bɛ olu la waati kelen na. N'i ye jateminɛ kɛ Faransi kɔni ta kɛn bɛ a bɛ anw kɛrɛfɛ, nka yɔrɔ kɔsa in na Faransi tun y'a jira k'a fɔ olu ka kɛlɛcɛw k'u n'a lajɛ ka dɔ bɔ a la. Nka limanaw a jirala k'a fɔ ni dɔ na bɔ Faransi ka kɛlɛcɛw la walima dɔ na fara u kan walima u na to yan badabada bi sommet min ni o bɛna kɛ n'a bɛna kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la visio conférence, o ye bɛɛ b'i to i sigiyɔrɔ la u bɛ ɲɔgɔn lajɛ jabaraninw na bɛɛ b'i ka kuma fɔ. O la sa Faransi bɛna nin sommet a kɛnɛ kan ka se ka i ka fɛla yɛrɛ fɔ min ye G5 Sahel jamana kuntigiw ye k'a jir'u la k'a fɔ olu yɛrɛ minnu ni olu waati laban in na Mali yɛrɛ kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la a jirala k'a fɔ politiki gɛlɛya bɛ an fɛ yan kosɛbɛ. O kɛra sababu ye an ka jamana ma se ka basigi. O la Faransi kelen don ka o kɛ a dalaminɛkala ye k'a jira k'a fɔ ko n'i y'a ye ko lakana yɛrɛ sen tɛ ka sabati Sahel jamanaw kɔnɔna la ko politiki ko gɛlɛya Mali yɛrɛ kɔnɔ tɛgɛdenkɔni ɲɛsin bɛ anw ma ko o politiki ko gɛlɛya bɛ a la, wa an ka jamana yɛrɛ maracogo jamana marabaw sen tɛ ka jamana minɛ i n'a fɔ a kan ka minɛ cogo min na. Faransi ko baara bɛ gɛlɛya olu bolo, n'i y'a ye olu bɛna lakana kɛ, n'i y'a ye olu bɛna anw dɛmɛ, a ka kan jamana ka basigi, jamanadenw ani jamana marabaw olu ka se ka jamana yɛrɛ minɛ i n'a fɔ a kan ka minɛ cogo min na. O de la sa an bɛ o de lahalaya la. Faransi jamana ko a mana kɛ cogo o cogo olu kɔni bɛ se ka u disi gosi ni jaabiw ye, jaabi minnu b'a jira k'a fɔ kabi barika nana Mali kɔnɔ k'u bɛ ka bamancimaw kɛlɛ i n'a fɔ u kan ka kɛ cogo min na. Nka limanaw bi sommet min bɛna kɛ min ye fasiridi sɛbɛn lesɔrɔ ka fɔ la ko maa min bɛ yen ni o tulo lasɔminen don n'o bɛ ka kibaruya lase min bɛ kunnafoni yɛrɛ kalama kosɛbɛ, o y'a jira fasiridi sɛbɛn lesɔrɔ la k'a fɔ ko san 2022 natɔ in na min ye Faransi ye u ka kɛlɛcɛw k'u bɛ sɔn ka dɔ bɔ a la, n'i y'a ta 100 o 100 30 o bɛ bɔ a la. Ko Faransi bɛ fɛ ka o kɛ, wa ka taa se san 2023 natɔ in fana ma ko jɛkulu filanan u bɛ sɔn ka dɔ bɔ u ka kɛlɛcɛw la. A bɛ n'a fɔ Faransi ta ye n bɛ n tɛgɛ bɔ aw bolo dɔɔni dɔɔni k'a sɔrɔ ni a ma kɛ ni gɛlɛya wɛrɛw ye.
nga bi Fransi jamana nyama ne o ye Emmanuel Macron ani G5 Sahel jamana kuntigi nu nana sigi limanaw ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye ani an kan ka taa sira min kan limanaw o de kuma bɛna fɔ fasili sɛbɛn lesɔri y'a jira k'a fɔ limanaw G5 Sahel jamanaw n'i y'u ta k'a lajɛ se tɛ jamana ninnu ye dɛ se t'u ye k'u ka lakana sabati se t'u ye ka hali lakana ko yɛrɛ ka sabati o de y'a to bi anw ye wele bila diɲɛ ma Mali ta ye misali MINUSMA bɛ an fɛ yan barikani bɛ an fɛ yan diɲɛ kɛlɛcɛ caman bɛ yen minnu bɛ ka lakana sabati an fɛ yan bi limanaw ko tiɲɛ ye mun ye maa tɛ se ka i yɛrɛ ka lakana sabati n'i yɛrɛ ma i fanga fara ɲɔgɔn kan o de ye G5 Sahel ko yɛrɛ gɛlɛya ye bi sabu n'i y'a ye G5 Sahel dɛsɛ bɛ ka kɛ a yɛrɛ ye ka a yɛrɛ lakana limanaw diɲɛ kɛlɛtɔnba o n'i ka sigiw la bi olu ban bɛ ka nafolo di G5 Sahel ma olu kɛmɛ k'u kɔ don G5 Sahel la u se ne ka minnu bɛ G5 Sahel kɔnɔna la ka u ɲɛsin u ma ka nafolo di u ma walima ka fanga di u ma min bɛ se ka kɛ kɛlɛbolo ye min bɛ se ka nin Sahel jamana ninnu lakana cogo min na limanaw o de ye gɛlɛya ye dɛ ni maa ma i yɛrɛ dɛmɛ ko i ka i yɛrɛ dɛmɛ fasiri ko ten Isa Dambele ale de ye fasiri in sɛbɛn l'essor aw bonya bi a la n'an bɔra l'essor kɔnɔna la an bɛ don fasiri sɛbɛn min kɔnɔ o ye le dénonciateur y'a jira k'a fɔ ko min ye cɛ min bɛ yen ni ale ye kɛnyɛrɛye baarakɛla ye an ka jamana kɔnɔ ni o ye sira ɲɛmaaba ye u k'a ma ko Seyidu Mamadu Kulubali a ye bɔɲɔgɔnya min kɛ a ye i sen ta ka taa bɔ ɲɔrɔn sirifikɛ ye Ɲoro di Sahel dugukolo min ni limanaw a barikalen don kosɛbɛ Ɲoro di Sahel sabu maaba dama o bɛ yen nɔ wa n'i ye Mali yɛrɛ dugukolo ta k'a lajɛ limanaw an ka jamana in maabaw bɛ yɔrɔ caman nka min ye ɲɔrɔn dugukolo ye a jirala k'a fɔ ɲɔrɔn sirifikɛ ale sigilen don ye maaw b'a sɛgɛrɛ o la sa min ye le dénonciateur a ko Seyidu Mamadu Kulubali ale min ye groupe Sira Holding SAS ɲɛmaa ye wa denfa don kɛrɛnkɛrɛnnenya la bɛnkan min n'u k'a ma ko pacte citoyen bɛnkan o ɲɛmaaba fana don o denfa don ko nin bɔɲɔgɔnya kun tɛ dɔwɛrɛ ye a kun de kun ye walasa ka taa dugawu ɲini a ɲɔrɔn sirifikɛ fɛ ani ka hakilila falen kɛ jamana yɛrɛ bɛ cogo min na limanaw kuma foyi ma foyi ni Mali ko kuma tɛ kuma foyi ma foyi fo n'a kɛra jamana bɛ se ka dilan kura ye jamana bɛ se ka jɔ kura ye cogo min na a bɛ gɛlɛya min kɔnɔna la a ka bɔ o kɔnɔna la o la sa min ye Seyidu Mamadu Kulubali ye a n'a ka jama bɛnkan ɲɛma dankan fana tun bɛ a nɔfɛ n'o ye Modibo Keyita ye limanaw a jirala k'a fɔ nin bɔɲɔgɔnya min ye nin ye a n'a nafa de bɛ ɲɔgɔn na sabu min ye ɲɔrɔn sirifikɛ ye a yɛrɛ ka fɔ la limanaw a si bɛ san 84 bi a yɛrɛ ka fɔ la ko caman tɛmɛna dɛ ale bɛ Mali dɔn i n'a fɔ a dɔnbaa la jɛ o bɛ k'a fɔ cogo min na fɛn o fɛn kɛra jamana in kɔnɔ ale ka ɲɛnamaya hukumu kɔnɔna la a b'a caman dɔn wa don tɛmɛnenw la ale yɛrɛ ye dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin jamana marabaa minnu ye jamana mara ka tɛmɛ a ye nafolo bɔ a kunna ka ɲɛsin o marabaaw ma walasa u bɛ se ka jamana dɛmɛ cogo min na nka politikima ɲamanaw a mana fɔ ko n bɛ nin kɛ min ye kuma dɔw la bɛɛ lajɛlen tɛ san sɔrɔ nka cɛ min ye nin ye n'o kama Seyidu Mamadu Kulubali limanaw Seyidu Mamadu Kulubali min ni bi a taalen bɔ ɲɔrɔn sirifikɛ ye limanaw k'a bɛna fɔ cɛ min ye nin ye danaya bɛ se ka d'a kan dɛ sabu bi n'i y'a jateminɛ sira baarakɛyɔrɔ min b'a bolo nin ye baarakɛla ma hakɛ min b'a bolo ka baara kɛ limanaw o de dagosi ka ca kosɛbɛ cɛ don maa min ni maa bɛ se ka i disi gosi n'a ye dɛ sabu a jirala k'a fɔ ko ani ɲɔrɔn sirifikɛ ye baro min kɛ lɛri 1 ani miniti 30 baro kɔnɔna la hakililaw bolila min kan o ye jamana bɛ se ka kuntina wɛrɛ sɔrɔ kuntina min n'o bɛ se ka kɛ maliden bɛɛ lajɛlen ka hakilila ye ɲɔrɔn sirifikɛ kuma min n'o bɔra Seyidu Mamadu Kulubali da ka ɲɛsin a ma a y'a jigi fa wa a ye kuma in a y'a minɛ ni barika ye o de la ɲɔrɔn sirifikɛ yɛrɛ tɔ foyi ma to a la a ye min fɔ o ye duwawu de ye ka ɲɛsin min ye Seyidu Mamadu Kulubali ma ko ni Ala nana gɛrɛjɛgɛ jamana mara la a k'i hakili to fɔlɔ Mali la jamana in bɛ se ka kɛ jamana ye don nataw la malidenw bɛ yɛlɛ ka nisɔndiya jamana in bolo cogo min na a k'i hakili to o la wa a k'i hakili to maliden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen e mana kɛ jamana marabaa ye a bɛ n'a fɔ dutigi bɛ a ka dudenw cɛla cogo min na a y'o ladilikan d'a ma ani ka dugawu da o kan k'a jira k'a fɔ bi ni bɛɛ lajɛlen ka kuma kɛra nin ye wa
Seydou Mamadou Kulubali min ni bi Mali bɛ se ka i disi gosi n'a ye sabu kɛn yɛrɛ baara la an ka jamana kɔnɔ a kelen don ka fɛn kɛ fɛn min n'a bɛ bɛɛ lajɛlen dabali ban ka sababu kɛ bi a ye Mali se yɔrɔ la a ka cakɛyɔrɔ n'o sira ye limanaw jamana mara fana o y'a damana ko ye o de la bi a jala k'a fɔ min Seydou Mamadou Kulubali ani ɲɔgɔn sirifikɛ ka nin baro in limanaw ko bɔɲɔgɔn a bɛ n'a fɔ a kɛra wasa bɛɛ lajɛlen kɔnɔ yɔrɔ u selen kɔ yen nɔ min ɲɔgɔn sirifikɛ yɛrɛ denkɛ ye Mulayi Umaru Hayidara ale de y'u kunbɛn bonya ani karama bɛɛ lajɛlen kɔnɔ limanaw jiginama kɛ yɔrɔ si la min barow tɛmɛnen kɔfɛ hakililaw sɔrɔlen ɲɔgɔn sirifikɛ ye dugawu da baaraw kan min bɛnkan ɲɛmaa ye a n'a ka ɲɛmaa dankan Modibo Keyita u y'u kunda kɛrɛnkɛrɛnnenya la yɔrɔ an y'a fɔ ten kuma daminɛ na dugu don dugu barikalen yɔrɔ maabaw bɛ yen i n'a fɔ Talakaw ani Jakitilakaw limanaw k'u taara bɔ olu ye Talakaw yɛrɛ y'u bisimila ni bagan ye n'o ye sagajigi ye ka taa se min Jakitilakaw olu ta fana kɛra dugawu ye o man dɔgɔn limanaw fasiri fila de an ye nin bɔ les dénonciateurs kɔnɔ aw bonya bɛ a la n'an bɔra dénonciateurs kɔnɔ limanaw an bɛ don Nouvel Horizon kɔnɔ Nouvel Horizon kumana a jirala k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ nin waati in na dugutigiw ni ministre min bɛ yen n'ale b'an ka mara cɛman bɔli kunna n'o ye administration territoriale ye kunungo u ye ɲɔgɔn ye kɛ limanaw ɲɔgɔn ye dɔwɛrɛ tɛ dɛ a bɛ don hukumu kɔnɔna la jamana nin waati in na bɛɛ lajɛlen ka i mana min kɛ a kɛra fitinin o a kɛra belebeleba ye bɛɛ de bɛ se ka wulikajɔ kɛ walasa jamana bɛ se ka jɔ cogo min na walasa ministre min ye nin ye n'o ye lieutenant colonel Abdoulaye Mayiga limanaw ale wulila k'i kunda coordinateur minnu filɛ nin an ka sigida ɲɛmaaw n'o ye chef de quartier ye ani an ka laadala tigilamaw min ye réseau des communicateurs traditionnels pour le développement RECOTRAD maaw a wulila k'u sɛgɛrɛ limanaw walasa u ka se ka ministre in dɛmɛ a ka baara la walasa min ye dugutigiw ka ɲɛmaa ye n'o ye Elhaji Bamusa Ture ye ka taa se RECOTRAD ɲɛmaa ma Elhaji Muktar Kone limanaw ninnu nisɔndiyara kosɛbɛ ka ministre kunbɛn sabu ko nin bɛ olu wasa nin bɛ u nisɔndiya nin b'a jira k'a fɔ bi jamana hakili bɛ a denw na maa minnu bɛ yen ni u ka kuma limanaw a bɛ se ka jamana jɔ walasa coordinateur minnu ye nin RECOTRAD ani kɛrɛnkɛrɛnnenya la dugutigiw olu fɛla kɛra nin ye u y'a jira k'a fɔ bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ni bɛɛ farala ɲɔgɔn kan a dɔ bɛ dɔ la jamana bɛ se ka sira sɔrɔ n k'a fɔ dugutigiw ka kuma la u ko bi gɛlɛya bɛ olu fana kan dɛ gɛlɛya minnu bɛ se k'o da ministre kulo kan a ka fɛɛrɛ sɔrɔ o la joona sabu tiɲɛ don dugutigiw ye bi dugutigiya la nka dugutigiw ta kɛnbɛ u bɛ dugutigiya la u bɛ baara la jamana ye nka kɔsegi tɛ olu ye ka sababu kɛ maire dɔw bɛ yen maire minnu ni kuma dɔw u bɛ bagabali yɛrɛ ta ka ɲɛsin u ma limanaw n'a fɔra ko sigida baara o baara bolodara walima baara o baara bɛ yen k'o bɛna kɛ sigida ɲɛtaa la i b'a sɔrɔ u bɛ dugutigiw kɛ bolokɔfɛ fɛnw ye u bɛ dugutigiw to yen k'u to yen k'a fɔ ko aw sen t'a la baara in nana maire de bɛ se k'a baara kɛ limanaw dugutigi dun n'i ye dugu fɔ dugutigi de bɛ fɔ n'i bɛna baara kɛ dugu kɔnɔ n'i ma dugutigi sen don a la yɔrɔ a bɛ kɛ tɔkajɛ ye dugutigiw y'a jira k'a fɔ ministre ka hakili to o la maires ka u hakili to olu la n'u bɛ fɛn o fɛn kɛ dugu kɔnɔna la u ko olu sen don a la n'o tɛ olu bɛ baara ninnu kɛ u bɛ dugutigiya la u bɛ ɲɛtaa baaraw kɛ foyi tɛ di u ma sara la ka fana kɛra waati ni waati maires de bɛ olu bolola sɔn sefa wari 1000 walima 2000 k'o di u ma kalo o kalo o dun tɛ fɛn ye min bɛ se ka dugutigiya baara a sara yɛrɛ bɔ walasa hali n'a sɔrɔla saramadiw ma Elhaji Bamusa Ture ka fɔ la a k'olu kɔni bɛ ministre u bɛ tugu a kɔ u b'a dɛmɛ a ka baara la nka u bɛ fɛn wɛrɛ f'a ɲɛna o ye k'a fɔ n'i y'a ye bi sigidaw bɛ se ka ɲɛtaa sɔrɔ limanaw olu dugutigiw de ni jamanadenw ni ɲɔgɔn kɛrɛfɛ olu de bɛ ɲɔgɔn sunɔgɔkan mɛn olu de bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ ɲɔgɔn fɛ walasa u k'a lajɛ u ka dugutigiw u ka jɔyɔrɔ fana di u ma walasa u bɛ se k'u ka fanga k'a boli ani u ka se ka sigidaw ɲɛtaw bɛ se ka sɔrɔ cogo min na ministre ka jaabi la a ko tiɲɛ don dɛ dugutigiw a ye min fɔ nin bɛɛ ye tiɲɛ ye aw bɛ baara la sara t'aw ye aw bɛ fɛn fɛn la jamana kɔnɔ jamanakuntigiw ɲɛ b'a la o de y'a to colonel Asimi Goita ale min bɛ jamanakuntigiya la bi min ye gouvernement ɲɛmaa ye Sogɛl Kokala Mayiga a ko ninnu fɛla de ye
transition bɛ se ka kɛ don nataw la wasa ye cogo min na wala ko u mago bɛ dugutigiw la nin baara la récoltat maaw y'a jira k'a fɔ olu kɔni fana mago bɛ u ka jabala la sabu jabala min b'u bolo jabala ɲuman tɛ u k'a lajɛ u ka o fana dilan limanaw ale facilité sɛbɛn kelen ni o ye Nouvelle Horizon ye a y'a jira k'a fɔ ko kɛye Bubu Sise ko bi dɛ Bubu Sise min bi na ale de ye Ibrahim Bokar Keita ka premier ministre laban ye yɔrɔ a ye a kɛra politigima ye an bɛ se k'a fɔ ten sabu a donna URD kɔnɔna la Soumaïla Cisse ala ma hinɛ na o ka politiki tɔn section min filɛ ni Jɛnɛ mara la Bubu Sise ko a donna o section de kɔnɔ o la Bubu Sise a kɛra URD tɔnden ye nka Bubu Sise limanaw k'a ma bisimila ka ɲɛ dɛ sabu min URD sifinaka dɔw ye minnu yɛrɛ fɛla tɛ fiyewu Bubu Sise a ka nani ye URD kɔnɔna la caman a kɛra wulikajɔ yɛrɛ ye kunungo alamisa Badalabugu URD ka jabala min bɛ o da la limanaw ko a kɛra balanako ye sabu Bubu Sise a y'i yɛrɛ sɔrɔ URD kɔnɔna la min sifinakaw ye minnu bɛ politiki tɔn in kɔnɔ u caman de bɔra limanaw k'a jira k'a fɔ olu tɛ Bubu Sise kunbɛ wa a ka kɛ tɔnden yɛrɛ ye o man di olu ye n'i y'a kɛ olu yɛrɛ sago ye bi Bubu Sise u ka a gɛn ka bɔ URD kɔnɔna la sabu olu tɛ se ka maa bisimila maa min ye olu kɛlɛ olu tɛ se ka maa bisimila maa min ni limanaw waati min na a fɔra ko wulikajɔ minnu kɛra Ibrahim Bokar Keita ka fanga nɔfɛ waati URD sifinakaw y'a jira k'a fɔ olu tun bɛ M5 RFP kɔnɔ o waati yɔrɔ fagali min kɛra juillet kalo la ni o kuma bɛ bɛɛ lajɛlen mɛn kan waati y'a sɔrɔ Bubu Sise ale de bɛ premier ministre la wa fana a jala k'a fɔ URD tɔndenw ka kuma don dɛ a ko o sɛgɛsɛgɛliw ma ban fɔlɔ wa ko wɛrɛw caman nana kɛ i n'a fɔ l'école karamɔgɔw ni Bubu Sise cɛ waati dɔ la a gɛlɛyara kosɛbɛ l'école karamɔgɔw ye kalo caman baarabila kɛ ka denmisɛnninw ka siniɲɛsigi ka o don bɔgɔ la sifinakaw minnu bɛ URD tɔgɔ la u y'a jira k'a fɔ nin bɛɛ ye gɛlɛya ye olu bɛ se ka maa bisimila cogo di maa min ye nin gɛlɛya ta olu sɛgɛrɛ wa hali olu URD yɛrɛ u ma bɛn ka kɔn bi ɲɛ u y'a jira k'a fɔ URD cɛraw bɛ fɛn fɛn fɔ ni u bɛ se ka tɛmɛ o fɛ limanaw ko u bɛ wulikajɔ kɛ wa hali URD kɔnɔna la minnu bɛ yen ni olu bɛ nin bɛnbɛnbɛn la URD tɔnden tɔw kama limanaw ko bɛ wuli ka ni sariya bɛ wuli a la sariya ka wuli a la Bubu Sise kɔni olu tɛ fɛ ka a ye URD kɔnɔna la limanaw a kɛra wulikajɔba de ye kunungo URD denmisɛnninw fɛ min kɛra Badalabugu politiki tɔn a jabala la kuma ye nin ye a ye nin bɔ Nouvelle Horizon de kɔnɔ aw bonya bɛ kunnafoni la n'an tora kunnafoni lakali la an bɛ don min ye indicateur du renouveau kɔnɔna la limanaw indicateur kumana indicateur du renouveau a y'a jira k'a fɔ min ye gendarme dɔ ye limanaw Faraba a na kɛ ale minɛna dugudenw fɛ ka a sɛbɛkɔrɔ lajaba k'a sababu kɛ ko a yera min ye bandiw cɛla limanaw dugudenw ka olu kunbɛn k'u bolofɛnw ntaraki u la o la sa indicateur du renouveau ka fɔ la limanaw yɔrɔ lakanabaliya yɛrɛ ma Kayi mara in na yen nɔ a jala k'a fɔ Keɲeba min ye donso ani dugu sifinakaw Faraba commune kɔnɔna la olu de farala ɲɔgɔn kan k'u fanga kɛ kelen ye ka kuma bɛɛ u bɛ to ka wulikajɔ k'a fɔ min ma ko patrouille n'o ye sɛgɛsɛgɛliw ni mɔmɔniw ye walasa bandi minnu bɛ yen n'u bɛ Faraba kɔnɔna la limanaw u bɛ se ka tɛgɛ da u kan cogo min na o de senfɛ min ye u taara u ka wulikajɔ senfɛ u ye tɛgɛ kɛ bandi dɔw de la o bandi ninnu cɛla limanaw k'a taara ye k'a fɔ ko an ka finitigilaka dɔ n'o ye gendarme dɔ ye o b'u cɛla min ye Faraba yɛrɛ maire ye n'o ye Alpha Umar B Jalo ye ale sɔrɔla nɛgɛjuru sira fɛ ale kɔni ko in ɲɛfɔ a ko tɛmɛna cogo min na a y'a jira k'a fɔ ko nin ko min kɛra nin ye jiyɔrɔ a ja yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ye a jaw ye bɔlɔlɔw sanfɛ réseaux sociaux ninnu a jala k'a fɔ bandi dɔw de don bandi minnu ni limanaw u kɔni minɛna min ye sifinakaw fɛ a yira k'a fɔ ko u cɛla min ye gendarme dɔ ye n'u kama ko Mamadu Kulubali ko o yera u cɛla maire in ka fɔ la n'o ye Faraba maire ye Alpha Umar B Jalo a y'a jira k'a fɔ ko u maa 6 de tun don donsow ni sifinakaw kɔni ye fɛɛrɛ min tigɛ walasa nin bandi ninnu tɛgɛ bɛ se ka k'u la cogo min na
limana ko jaabi do ni sabu do retew mawnu bulu fon musika lakana tomina namanye ko jamana dum be usigoro la lakana baliya si nyonye ni do tugo dola jamana dum yere ye wuli ka joke wala sabu sika uyere lakana limana ko de jaabi bole flene faraba ajala ka fo kabi samba flan tan fla fo ka se bila amerika fola ulu be ni gele akonna kabi jamana ya yere so lakana baliya konna limana faraba ulu ko nga shifina kawma ferewere tige fo ka se ka uyere lakana limana lakana baliya mino kerani o de jabi nana soro tando nga min yala dabaliban limana na fora ko min be maulakana taledo ke ka maulakana tarayi no janami tarayi bandu chela minnu bɛ ka dugudenw yɛrɛ bolofɛnw minɛ ani ka tanamako ta ka u sɛgɛrɛ limana ka sera sa an ka faamaw minnu bɛ finitigiw ɲɛma u k'a lajɛ nin ko in bɛ se ka bali cogo min na sabu ni jateminɛ kɛ limana kuma bɛɛ i b'a ye waati laban ninnu na an ka finitigiw de tɔgɔ bɛ taa ye tanamakow la walima k'a fɔ u bɛ fara bandiw kan limana ka jamanadenw ka olu bolofɛnw daraki u la walasa misali la yɔrɔ Bamako yan yɛrɛ waliya dɔw kɛra yan nɔ o bɛ maa sɔn hakili la i n'a fɔ Ecobank yɔrɔ ale client dɔ bɛ yen min bɛ tali kɛ bintara kɛ o kan k'o ka nafolo daraki a la pharmacie gindo fana na misali bɛ ta o fana ka bamancimaw taara bi o kan ka taa se kiosque dɔw ma ani wari falen yɔrɔ minnu bɛ Bamako yan nɔ fo ka taa se Sanangoroba ale piyazi ani Welesebugu limana Bamako a jala k'a fɔ waati tɛmɛna ni ɲɔgɔnna walejugu de tun bɛ ka tugu ɲɔgɔn na fo kana se nin waati na waati laban na faraba min kɛra nin ye Keɲeba mara la limana a ye bɛɛ lajɛlen dabali ban k'a fɔ ko finitigi min kan ka jamanadenw lakana o taara ye bandiw cɛ la kuma ye nin dɛ limana an ye nin bɔ indicateur du renouveau kɔnɔ aw bonya bɛ kunnafoni la fasiridi sɛbɛn bɛ n'u kama ko l'indépendant ale kumana indépendant kuma fila b'a kɔnɔna la limana kuma fila in fɔlɔ o ye k'a fɔ ko kunnafonidilaw limana olu bɛ se ka kalan sɔrɔ walasa sariya min bɛ yen ni u kama ko loi sur la cybercriminalité limana bɔlɔlɔw sanfɛ bi kuma fasugu bɛɛ bɛ fɔ waliya fasugu bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ walasa ka o bali yɔrɔ sariya bɛ sen an ka jamana kɔnɔ n'o ye loi sur la cybercriminalité ye kunnafonidilaw bɛ se ka kana a la cogo min na kunnafonidilaw bɛ se ka a taabolo faamu cogo min na o de baara sigira sen kan kunnafonidilaw ka ɲɛmaayaso maison de la presse ani kiiri tigilamaw olu ni ɲɔgɔn cɛ a kɛra kununko alamisa kunnafonidilaw yɛrɛ ka jabala la limana a kɛra minisiri min bɛ an ka sariya ko kunna n'o ye Mamadu Kasoge ale ka yamaruya kɔnɔna la dɔwɛrɛ tɛ laɲini de don kunnafonidilaw ka ɲɛmaayaso ani kiiritigɛlaw olu ka ɲɛmaayaso minisiriso min b'o kunna limana kunnafonidilaw ni kiiritigilamaw u bɛ se k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma cogo min na walasa faamuyali bɛ se ka kɛ sabu Banjugu Dante yɛrɛ ka fɔ la kuma daminɛw la ale y'a jira k'a fɔ n'i ye kunnafonidilaw lajɛ ani kiiritigilamaw nin bɛɛ ye jɔsenbaw ye an ka BJ fanga kɔnɔna la limana a ka kan u ka ɲɔgɔn faamuya u ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ dɔ kana taa don dɔ gasi la n'i ye loi sur la cybercriminalité in lajɛ bɔlɔlɔw sanfɛ tanamako minnu bɛ kɛ ko kunnafonidila caman yɛrɛ nɔ minɛna ka u don kaso yɛrɛ la nin sababu la sabu k'u ye tanamako kɛ bɔlɔlɔw sanfɛ waati laban in na limana yan'a ka so o waati ma ni kalan kɛra ka faamuyali kɛ a ko taabolo la a dɔ bɛ dɔ la limanaw fili o bɛ dɔgɔya o de la sa Mamadu Kasoge baara dayɛlɛli la ale ye wele bila kɛrɛnkɛrɛnnenya la kunnafonidilaw ma sɛbɛn minnu bɛ yen n'u bɛna bila ani kalan minnu bɛna bila sen kan limanaw nin baara in siratigɛ la walasa olu minnu kunnafonidila minnu ni u bɛ jamanadenw ani faamaw cɛ olu de bɛ jamanadenw kunnafoni bɛɛ ka se ka i ka tata sɔrɔ a la a kɛnɛ ka fana kalanfa dɔ bɛ yen n'u kama ko Usumani Bamba ale ye ɲɛfɔli dɔw kɛ baara minnu ni majɛ bɛ olu la a y'a jira k'a fɔ loi sur la cybercriminalité limanaw ko majɛ dɔw b'a la a ka kan olu ka lajɛ jamana Mali ka se ka olu ta bala baara ka se ka kɛ ni olu ye sabu ko n'i y'an kɛrɛfɛ jamana dɔw lajɛ olu yɛrɛ y'a daminɛ ka ban a bɛ ka kɛ cogo min na i n'a fɔ diɲɛ minɛn kura minnu bɛ kunnafonidiko nasira la olu bɛ ka baara kɛ n'a ye cogo min na a ka kan an ka jamana fana ka i kɛɲɛ ni olu ye nka a ko waati min na nin sariya in bɛ ta
ministre so min be kunnafonidilaw tɔgɔ la yani o k'a ta ko kiribulon ministre so o de taara sariya in ta k'a kɛ i n'a fɔ ale nana n'a ye o ye a damana gɛlɛya ye fɛn fɛn bɛ kunnafonidilaw tɔgɔ la limanaw kunnafonidilaw ka ministre so de kan k'a ta a ko sariya kɔni ye sariya ye ni sariya nana limanaw maa si t'a sanfɛ sariya de bɛ bɛɛ lajɛlen sanfɛ o kɛra kumaw laban ye Umar Bari limanaw ale de ka fasiri don ka fasiri kuncɛ teliya la limanaw ko min ye nafolo dɔw bɛ yen olu kun taara ka bɔ u taayɔrɔ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la coronavirus bana nafolo min bɛ yen n'o o bɛ don a la yɔrɔ a bɛ kalo 8 bɔ sisan coronavirus bana nafolo dɔw bɛ yen o bɛ di a ko siratigɛ la walasa maa minnu bɛ coronavirus bana kɛlɛli la nafolo in ka se ka bila u ka bolo kan o de la bureau du vérificateur général ko ale ye sɛgɛsɛgɛli dɔw kɛ sɛgɛsɛgɛli minnu ni olu jaabi bɔra coronavirus bana teliya yɛrɛ la a bɛ se ka kunbɛn cogo min na limanaw nafolo minnu bɛ yen n'a majɛ kɛra u ma don a donda fɛ ko a kasabi bi t'i jɔ miliyari 1 ɲɔgɔnna de la bureau du vérificateur général a ye sɛgɛsɛgɛli in kɛ mɛ kalo tile 13 ka n'a bila décembre kalo tile 31 san 2020 waatiw la o la sa nafolo minnu bɛ yen ni olu majɛ kɛra olu la o bɛ tali kɛ sefa wari miliyɔn 250 limanaw o kɛra nafolo ye min ni o ye sugubulon ye o ma don a donda fɛ ani min ye musaka dɔw fana ye o bɛ t'i jɔ miliyɔn 7 ɲɔgɔnna la minnu ni olu fana ye hakɛw ye minnu tun kan ka di sugubulon ma a bɛ fɔ min ma ko redevance de régulation olu fana ma taa a sira fɛ ani miliyɔn 36 ɲɔgɔnna fana a jala k'a fɔ o fana ye hakɛw ye minnu ni a fɔ ma ko enregistrement de la redevance o fana ma di a diyɔrɔ la fo ka taa se miliyɔn 159 ɲɔgɔnna ma limanaw a n'a kunkanfɛn o fana ma taa a taayɔrɔ la ka fara o kan vérificateur général ka gafeba in kɔnɔ n'o ye rapport ye min bilala sen kan kunungo alamisa yɛrɛ a jirala k'a fɔ ko nafolo dɔw fana bɛ yen olu don yɔrɔ ma sɛbɛntiya a ma fɔ ko nafolo in a taara ka don fɛn na nka kɔfɛ a ma fɔ ko aya an y'a don nin da in fɛ an y'a don nin da in fɛ sɛgɛsɛgɛli yɛrɛ ma miliyɔn 21 ani sefa wari 100 ani 80 kɔ limanaw ko banki dɔw bɛ yen nafolo kan ka bila olu ka bolo ka sabu u ni sugubulon tɛmɛna u ni maa dɔw cɛ n'o ye fournisseur ye olu fana ka nafolo ma se u ma miliyɔn 170 ɲɔgɔnna fana a jirala k'a fɔ o fana fond du projet covid-19 limanaw o fana ko fana ma se a seyɔrɔ la fo ka taa se miliyɔn 73 ɲɔgɔnna fana olu fana limanaw ko olu ma se ka sɛgɛsɛgɛ ka se a seyɔrɔ la limanaw a n'a ɲɔgɔnna caman ani hali Kayimara Kita ani Kulukoro miliyɔn 98 olu fana a jirala k'a fɔ nafolo don minnu tun kan ka se Kayimara ni Kita mara ni Kulukoro mara la walasa coronavirus bana a bɛ se ka kɛlɛ ka bɔ nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na nka nafolo ninnu limanaw a jirala k'a fɔ majɛ kɛra a la n'i y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ko miliyari 1 a bɛ se o la walasa ka se ka fɛɛrɛ sɔrɔ ninnu na bureau du vérificateur général ale kɔni ye ladilikan caman di kɛrɛnkɛrɛnnenya la min bɛ tali kɛ maa min bɛ yen ni ale bɛ coronavirus bana nafolo minnu bɛ di a ma ka se k'a di a diyɔrɔ la limanaw a ye ladilikan d'a ma k'a fɔ ko DFM olu sen ka don a baara la ani ko sɛgɛsɛgɛlikɛla kɛrɛnkɛrɛnnenw olu ka sigi walasa nafolo ninnu u bɛ taa yɔrɔ o yɔrɔ a yɔrɔ ka fɔ nka limanaw gafe in sɛgɛsɛgɛli gafe in k'a taara ka di sariya tigilamɔgɔw ma n'o ye procureur min bɛ pôle économique et financier Bamako walasa sariya ka boli cogo la limanaw kunnafoni nin ye indépendant de y'a fɔ waati n'a ka waati an bɛ kunnafoni sɛbɛnw lakali bila yan an sera ka min sɔrɔ ka di aw ma o ye nin ye k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw waleɲuman dɔn maliden fɛn fɛn bɛ yɔrɔ o yɔrɔ an b'a fɔ aw ni ce a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ